Bitarata marsikalo tile 31 sama fila ani mugani wɔɔrɔ YITV filɛba jama Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bisimila an ka bidon kibaruyaw kɛnɛ kan kunnafoni daminɛna Kayi kunun tɛnɛ marsikalo tile 30 sanba fila ani mugani wɔɔrɔ lakanako nasira fɛ Kayi marabolo ɲɛma Général de brigade Musa Sumare ye kunnafoniya dɔ bila mun kɔnɔna la a bɛ Kayikaw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye couvre-feu o la kurakurayara ka daminɛ marsikalo tile 30 ka taa bila avril kalo tile 29 sanba fila ani mugani wɔɔrɔ ka daminɛ nɛgɛ kanɲa fu wagati ka taa bila sɔgɔmada nɛgɛ kanɲa 5 wagati la a laɲininen don k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka to i bara ni wagati kofɔlen na. Alisa an bɛ to Kayi bi tarata marsikalo tile 31 sanba fila ani mugani wɔɔrɔ lajɛ dɔw kɛra mun n'a bɛ fɔ a ma plaidoyer pour un accès des femmes à la terre ni o laɲini ye ka se ka musow ka dugukolo ko sɔrɔli nɔgɔya. Nin lajɛ in labɛnbaw ye ko farsa hakilina jiginna nin lajɛ in ka kan ka kuncɛ sini avril kalo tile fɔlɔ sanba fila ani mugani wɔɔrɔ Kayi sɛnɛkɛlaw tɔgɔla soba kɔnɔ. Jɔnjɔn dɔ dira Kayi marabolo ɲɛmaa ma Général de brigade Musa Sumare a bɛ fɔ min ma médaille d'honneur de l'administration territoire kunun tɛnɛ marsikalo tile 30 sanba fila ani mugani wɔɔrɔ Bamako ministère de l'administration territoriale dagayɔrɔ la nin jɔnjɔn in dira Kayi marabolo ɲɛmaa ani maa 40 wɛrɛw ma ka kɛɲɛ ni u ka baara kɛko ɲuman ye. Kunnafoni kuncɛla Bamako karido marsikalo tile 22 sanba fila ani mugani wɔɔrɔ sangasobi min tun kɛra Dawudabugu sirafara la commune 5 kɔnɔ kunnafoni y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 6 de bɔnɛna o nin na ani ka mɔgɔ caman jogin. Ni kunnafoni damadɔ ne bɛ dansigi an ka bidon kibaruyaw la aw ni ce aw ka ɲimadaliw la YITV tele min b'aw dɛmɛ ni ka laɲiniw sabati aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.